n'aw taara baarakɛyɔrɔ la a ko a lajɛ a to yen n'o y'a dulon i b'a ta ka don a banna kɛlɛko tɛ non i kɛ président ala bi dɛ non hali ne wayi mais i ye Musa Dadi se dɛ ka se ka mɔgɔ nommé ten a da la yɛrɛ la a banna ala k'an kunnaja ala ka sababu ɲuman na Moro mantɔrɔsi tɛ yen denmisɛnninw bɛ de an min ka kɛnɛ gorobinɛba in mantɔrɔsi t'a la kɔni ko ale yɔrɔ sera mɔgɔw ko ya dɛ soldat n'attend toi mun ne force à l'attente ale bɛ ko fana ko lui il est à l'attente. Mais c'est ça, force à l'attente bɛ fan bɛɛ fɛ. Moi c'est en attente. Ouais. De qui? Bah ça de Fatoumata Diallo Mouy. Avec cɛgana de la koyi. Ne bɛ Fatoumata Diallo Mouy bɛ ka ba cɛ n'a jatigɛ ko ɲumani. De ça. Ka taa n'a ka baraba in ye cɛ. A banna. Ka taa n'a ye. Ouais. Dɔ ye changer de ɲɛmɔgɔ. Non mais ne filɛ nin ye dusu mana bɔ dɔrɔn n tɛ ɲuman kɛ han. A dɔn ne bɛ taa n sɔn. Non o kelen ni jogo b'i la dɛ. Voilà. Donc ale bɛ na ni sofini don ni sofina ne tɛ ɲuman kɛ dɛ a dɔn ne bɛ taa n sɔn. Ale bɛ kɛ ko force à l'attente ko a ka rentrer sisan. Bon ko n ye n ka système de déviation ko n y'a bɛɛ alerté. N ka système de déviation n y'a bɛɛ alerté ko Vladimir Poutine. A k'i labɛn. Non tiɲɛ yɛrɛ la a ye cɛw cɛ tɔgɔ fɔ. Non mais attention. Ndesani. E bɛɛ cɛ nunkɔrɔsima ye wara ye dɛ. Walayi. A bɛ n'a ta dɔw bɛ ka fɛn fɛn. K'a sɔrɔ a bɛ tile ka fɛn maa si tɛ foyi. A tɛ foyi. Ala kosɔn. Ala k'an kunnaja. Nka a y'a jira diɲɛ na ko maa kelen tɛ se nagarabaya la. Walahi. Ko maa kelen tɛ se kalabanjiya dɔn la. Walahi. Awɔ a y'o de jira diɲɛ na. Ndesani. Bi m'u bila u ka nagaraba dɔn ni kalabanjiya dɔn na. Olu yɛrɛ de ko bɛɛ gɛlɛn. Olu de ye diɲɛ tiɲɛ. Farajɛ ni lamɛrikɛn de ye diɲɛ tiɲɛ. Walahi. Ni cɛnnin ma wuli ka jɔ u bɛ diɲɛ lanɔgɔ k'a d'a ma wa a bɛ k'an bɛɛ la. Fo maa ka sɔrɔ min b'a fɔ k'a tɛ bɛn. A banna. Walima n bɛ dankara aw fana na. A banna. N'o ma kɛ. Maninfin fanyalen. A tɛ dan dɔn a yɛrɛ la dɛ. Walayi. U tun bɛ diɲɛ bɛɛ minɛ ta. A banna. Dɔɔni. N'o tɛ Donald Trump ma sɔn ka i da don nin ko in na. A n'a ka fatɔ kɛ n dalakɔrɔbɔya bɛɛ a ye nin faamu. A ye nin faamu. Maa bɛ fɛn in ladi. Hali Amerikɛnw ka cɛ tɛ k'i da Faransi de kɛlen ka nin ko in k'a kunna koyi. Cɛnin hinɛ bɛ ne na. Hali aw tɛ se Mali la kuma tɛ Irisi ma. Cɛnin hinɛ bɛ ne na ko walahi u y'a nɛgɛ k'a curu. K'a to janfa kɔnɔ a fila kelen na bi a ko ale bɛ k'u kɔnɔ u tɛ ka ye. Ko jɔn bɛ n'ale dɛmɛ. U dun de ko k'e k'a kɛ ko foyi t'i sɔrɔ an bɛ nin kɛ tan an b'a dɛrɛbɛ tɛ ma diɲɛ namara ye koyi diɲɛ kalabancɛ ni janfaso di. Ko fɛn dɔ Polenski dɛ. Ala k'an kunnaja. Ami. Moro nɛgɛw kɛrɛfɛ a bɛɛ Awa Tarawelelakaw bolo bi. Jɔnni. Batɔma Kane. Wayi o kare. O kare de don. Tarawele o kare. Wayi a bɔra Kane na. Ami Tarawele den tɛ yan. Awɔ. Monsieur Tarawele ka qu'est-ce que tu veux? Nungele. Bon dɔ in bare. An ka taa. Ne ma ye dɛ bila ba tɛ sɔn dɛ. E ma ko président. Ni fiɲɛ bɔra mini. Ça c'est le décret présidentiel. Yisu. Boro awa tabili Ture. Awɔ. Ale bɛ réalisation na. Jati. Min ye Bouakari Jaraba da. Ale don. Ale bɛ defu la jamana ko kun b'o kɛ fa. K'an kɔlɔsi. N'o bɔra Awa ka maaw bisimila. Awɔ. O y'a tɛ Awa Keita. Ale don. O kuma Moro yɛrɛ ni sɔgɔma. Marhaba. Mantɔrɔsi tɛ yen kɔni. An bɛ Ala tanu. Aba. Ba ye nin denmisɛnw dun. Tarasula. O fana ka di jo k'a ka kɛnɛ kɔni. Mantɔrɔsi tɛ yen. Alhamdulilayi ne hakili sigira. A banna. Ni baasi t'ale ni denmisɛnw na. An bɛ yɛrɛ ɲininka baasi kɔni t'i la. Mantɔrɔsi tɛ yen. Ɲɛ b'i la cogo min i bɛ 8-8. Walayi. 5-5 dɛrɛ 8-8. O kuma Yisu i Tarawele.
ni bila kun kete magwanye ni anale an bila kuna fone wati sera no sera obinyeshi ma kuna sirile munu ma angongu ka bisimila ko lu fana bo kuna siri kono an nya wasado fasili sebo na de o kono kuma o de sugandile do bi do kun damine ni alaka je kelengele munu sugandira na ku garjiga ye anya jabaru masami to ko tiga andala ni so fla masaka barigada ni ka wale nyumando no kara yusu ambe rasulu tanu ka barigada ni ka wale nyumando ne mani kishi bay alako jide aka amma saw de saratambulo an se ku sarayre fana woli ni tanu ni barigada ni wale nyumando mana teme amedo ke alako bulo kan shuje ankoro ka bana koro bashi ka jide ke lafiaula boy kanu soro min bu torotu munum be cien so bada dali alaka no weluna na baba so be ka ikado kanu ba jama faso kono faso koka ko beki bismillah okumana uka bonya ye niye lonje gale joko nyuma ni nyamada ko nyuma ala ko no yawiye aywa mi nyi kado ka fo anyerewu ka la se ko nyuma no ya anye ka mabe ka cheri ya ko lati ka bara yo ala ko no yawu fana ye dengo makuma so munum be fa were ufe be ba ta ka cheri ka skidala ani karo labana kuna foni cherin sira alla me ba beki bismillah okumana ko tumasira ndesani itamine bisa muro no mbadima amina ni bargaye na dili jarangu venta ditule awo hali maseki kwa hizo ngarleru oje ibe go korindo abana engol flam na bati bulokata okeleche dere kwa hizo ma de dile kwa koshi yerema ka kana ke gashi madam ni indicateur de renouveau ye danyekele damme gonedo patri mabba okumana Usman Daw alekembe ka nobla ke indicateur de renouveau konnala femi ka do kalata wati bulodali okumana mingembe ka ikado gweleasi aunga jamana ma no kembe ikado gititono tamani takasigi ani ka do ka sira bukele tamakela feno yi kanje kuma folai anje kuma fola ka sigina tuguni atgalangulo Usman Daw ga fola akogo mediateur de la CEDEAO ani mali ni nyonche femi Goodluck Jonathan ale kuna natama na kliflatama ala musa ni juma ayoke onvea kay ba flani février kalo ina ba flani flasa ina ay wakwa ko nintara akoni hakli ala tigele tara nga minyani ikado anga jamana manyema wiye ulu kasika kuma o akoni nga abela jilebi talike kalata wati buloda chukoka yusu okuma ko ni ikado kavoku yo uli ko jo o ayajira funa kwa ale jigi matige muna ko sabu kanga manyemo matika kuma ku mo ko ke bulu ko feto fenye ko alibi ku labene do ko nunu ma ko de jigisiki ko ye unu sere yawo che kuma aiwa ko ikado akoni mite suna fonye ka soro fuka ta fo ko nyangili min taraka un segere ndo na fuluko ani musaka nasira ulu ko ye o kuma ko se ga wuli ka boy chugo mina ko nga ka bela jile glone fej mena o de ikado wati bulu da chugo ye mi kalata o kunya ufo no bina dance ga nga franje fanga ulu ka barala ako bebe bilebele babe buloka Usman Daw indicateur de renouveau kono ala musa ni juma ko Goodluck Jonathan kayo ke on gafa ba kono ya abora kana CEDEAO de kachila alebe chekuma fola kabigele adam na fobi nga kele mana sengwe ani mami nana oye Jean-Claude Kassibru ale ikado maesa mi do e commission mi nyeshine do ikado politique ko nyana boli CEDEAO kono ani ikado mami mbe no fana jo nyeshine do lakana ko nyana boli ma General Francis Abianze ko ulu de jera kana nyonve unaunga jamana nyama nyon kumbe no ye Colonel Asimu Koitaye uni president Asimu nyon e wati mina CEDEAO ma nyama o yesi kuma boloda ukora kuma ubatiri uni nyonche nga Asimu fana go ko kele na ko mandi makele sere ndande okuma na fana sere unyina ayra la yusu Asimu ay ministry ulu konu kungembe ka lel lamine no yanga ikado marata baboni kalata kunyao ani jamana kunyao nyana bole ministry soyi ani ministry so mi ni ikado sigi kunye ikado jose nkura nyini ni ka sigi jamana konnala mimbi talike chefuru bachage dawni jamana abaraga to ni nyonche ani ministry mi hona be no banga jamana ni jamana were chekuma nyana bo no ye Abdoulaye Diop ye no mbe tumikene ka enga kuma no mbe bolla munga ode ikado ko ka jate mineke fa jate ani koloshilu kake kalata wati doka buluda yasa ikado kalata psiga ke jo ku kosa danina ay wako minye ikado kafo ningo nunye ko doka kun labana o kuma ko ningo ndekara kuma afamba uye o minye ikado nunga nyanye minye mediateri ako
k'ale kɔni danganiyalen don k'a fɔ CEDEAO tɛna cɛkuma fɔ tigɛ wa k'a y'o ɲɛkun kelen de ye Mali maa ɲɛmaw fana kun o kumana ko cɛkuma fɔ in ko dɔɔni dɔɔni tɛ tɔ to ko la u na ɲɔgɔn faamu dɔɔni dɔɔni fo ka taa fanga i k'a dɔn k'a fɔ a segin a cogo la i n'a fɔ laɲiniw kelen don cogo min na min bɛ tali kɛ CEDEAO dɔɔni karamɔgɔw fɛ ani farafinna tɔn o dɔɔni karamɔgɔw fɛ o kumana ko ka i k'a dɔn médiateur a ko cogo di a ko min ye i k'a dɔn olu kɔni ko a y'a ye ko Mali maa ɲɛmaw u ko sigi ka kuma ka d'u ye u yɛrɛ bɛ bɛɛ de ɲini ani kelenya yasa ka ɲɔgɔn faamu cogo min na an bɛ nin jɔsen min kan an bɛ se ka bɔ jɔsen in na ɲangini min talen ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ olu bɛɛ ka wuli ka bɔ yen pepewu k'an bɛɛ de bɛ k'o dabali tigɛ o ŋaniya b'olu ma cogo min a y'o ŋaniya kelen ye Mali maa ɲɛmaw fana ma ten k'olu ye ɲangili min ta janvier kalo tile 9/22 n'o kɛra i k'a dɔn Gana faaba la n'o ye Akara ye a dɔ la ko a bɛɛ bɛ tali kɛ o de kan min ye médiateur ye a ye i ko sɔnni sigi fɛn min kan sa o de ye k'a fɔ ko jɛkulu dɔ sigilen don yaasa k'an ka furancɛ fanga ka kow taabolo kɔlɔsi ani ka fɛsɛfɛsɛlenw ni jateminɛw kɛ hakili falenw k'olu kɛ ko CLST ayiwa ko olu kɔni o sigira CEDEAO maa ɲɛmaw fɛ olu ka hakili u ka jateminɛ kɛ ayiwa o jamakulu min sigilen don ani farafinna tɔnba n'o UA ye olu minnu y'o sigi saheli o kɔnɔna la yan ko maaw kɔnɔ ka kɔlɔsili olu bɛ sen na ani dɔnni karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don i k'a dɔn diɲɛ tɔnba tɔgɔ la Nations Unies fo ka taa se MINUSMA ma ani lasigiden min n'o ye Ghana lasigiden ni Nigeria lasigiden ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen b'o kulu in na minnu bɛna baara kɛ ka hakiliw jagabɔ i k'a dɔn faamuyali minnu tɛmɛna an cɛ ka baara kɛ n'o kungilenna ye o ko a bɛ ka ɲini ka mun de ɲini bɛn ka kɛ n'an bɛnna CEDEAO ni furancɛ fanga gɛlɛya min bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ o de nɔfɛ ko ni bɛn kɛra kaban ko gɛlɛya de bɛ wuli wa ni gɛlɛya yɛrɛ fana wulila o wulili bɛ taa wolo mun na o ye kalata ye kalata jɛlen ye tilennen sɔsɔli tɛ min na bɛɛ b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ ko kumana k'a dabɔra o kama ko min ye furancɛ fanga ta ko filanan ye transition phase 2 k'olu ye ŋaniya min siri CEDEAO tɔgɔ la k'a ta kalo 12 ka taa se kalo 16 la k'an k'o kɛ i k'a dɔn fanga furancɛ a mɔnɛ bɔli ye o y'olu ka hakilina kura ye o kumana o bolodali min kɛra ka ɲɛsin anw ka maa ɲɛmaw ma o kɔni i k'a dɔn o ko kɛra duguduguma kuma ye jaabi ma sɔrɔ o la fɔlɔ sabu an b'an ka maa ɲɛmaw ka jaabi mɛn o ko kun kan fɔlɔ a kɔni mana bɔ da o da fɛ Usumani Daw ka fɔ la a ko i k'a dɔn jamanaden fanba ani k'a dɔn farafinna bankun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen CEDEAO yɛrɛ jamanaw ka taa se farafinna jamana tɔw ma ko gɛlɛya in tɛ maa kelen ko ye koyi a bɛ Mali dala cogo min CEDEAO yɛrɛ min y'a kɛ k'a b'u ka jamanaw dala o cogo kelen na o kuma k'an bɛɛ ka nafa ni tɔnɔ bɛ fɛn jumɛn na segin ka kɛ kow ma u cogo la dɔrɔn a ka kɛ teliya la yaasa i k'a dɔn gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ se ka wuli CEDEAO bɛ lafiya Mali bɛ lafiya farafinna bankun bɛ lafiya nin ye Usumani Daw ka kuma ye nka ko nin bɛɛ la ko taama in kɔni kɛra ko jate ma da sinamatɔ ma o kan dɛ u tɔgɔ yɛrɛ ma fɔ o yɛrɛ bɛ yen cadre d'échange kɛ pour la réussite de transition olu bɛ ka burun wa ko ni taama in kɛra Goodluck Jonathan fɛ ko jate ma da fanga sinamatɔ maaw kan kala ma don ɲina ka bɛn n'u ye k'a kɛra sigana ko y'u bolo ko ye ko sabu ko jɛkulu dɔ maa dɔ bɔra ka kuma ko CEDEAO ka na ni nin bolomadali ye ko kalo 12 ka taa se kalo 16 ma k'o kɔrɔ de ye ko ka furancɛ fanga kɔtɔrɔ mabɔ k'olu mabɔ ko la k'olu minnu ko ka kala ta ni kalo in tile 27 ko n'o tɛmɛna ko kala yɛrɛ ka ta n'o tɛ k'u tɛ furancɛ fanga lakodɔn ni i k'a dɔn k'a fɔ mars kalo tile 25 tɛmɛna k'u t'o lakodɔn bilen ko nin t'olu ka woro binnen ye ji la sa ko CEDEAO b'u don hali jate la wa a ye i k'a dɔn fɛɛrɛ tɔn dɔ tɔɔrɔ dɛ pareda olu kumana parena kumana o kumana ko nin ye olu bilatɔ ye kɛrɛfɛ ko ka ɲina kɛ olu ka laɲini kɔ k'olu de kungo ko ka kala ta ko CEDEAO nana ni bolodalen kura ye tun parena yɛrɛ ne bɛ mɔgɔ min dɔn parena la o tɛ Cɛbilen Darame ni PPR ye olu ye jɔn ye Cɛbilen Darame sara ne ɲinɛnen bɛ sɔrɔ ale ko est ce que maliden de don wa awɔ a tun bɛ ministre des affaires étrangères la IBK ka wagati accord di waga min tun bɛ aboli ne hakili b'o la kɛ a bɛ hali bi de a bɛ yan PPR fana ale tun bɛ ministre des sports Amadu Tumani Ture ka wagati awɔ n y'a faamu Usumani Daw n y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicataire de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔlen don Yusu i tɛ Cɛbilen Darame dɔn sisan ni hakili y'a ye wa accord de waga la sisan ni hakili y'a ye IBK ka wagati la fana a kɛra hakili b'a la sisan hakili b'a la voilà yanni cɛ a tun bɛ opposition na ale yɛrɛ de tun bɛ IBK bɔrɔndɔ kɔsɔbɛ dossier Mali dossier baw ale bɔra n'a bɛɛ y'a waati hali IBK ka voyage hakili y'a ye sisan voilà merci i dan ka hakili la a ko min ma ko petit monsieur sa c'est vrai voilà an ka taa
ala ka nguna ja muro mu hakli boro merci ala ka nguna ja amin ambe corridor Bamako Nouakchott muro awa minye akokoni atika ka bo bela jelela akoda minena minye ikado ningo indi ba ni do ko mu utege kinga avrivre abodo bu nyem ne ga fiye ko yonuye abana ni ala ka je abika mbe nyene ya muro aye jame je ibala itala ibia ebea awo barkala muro mi semdete mauka yo wulika joke minye kata Nouakchott Nouakchott yeta ba minge ani sababa bena ni ala sona makabiyon biduru ni saba muro munu metani anga kwari obiti jotoni bakele ani keme worola muro ningo yembela jele kera yoro jume minye dugo mingade ni mali dugo bela jele ye oye katiye akara ide nye katiye minye ministre de développement rural muro baketa ani président directeur général CMDT docteur Nango Dambele ale awale mbekereka ani ministre de l'industrie et du commerce kati préfet kati maire nunu mbela jele mbekereka minye awkado mamimbe ne président du conseil malien de chargeur ko kata chambre de commerce et d'industrie de Mali o manyema numbela jele mbekereka wati mina awkado minye nyerala utara ngoye awkado minye utara ngoye barawla ikado mburu keta ale mana muro keta mi nale ministre de développement rural ako minye onga jamana ambargo kwari obanga ko grasa we ani seda o jamana ni nyanje minye awakado foi tani nyanje ble mi ngera sa kalai muro lu ko ma dorege na guddo ko be ketaga segina frontière datuledo ale bena siraj men fola rasul abna la jine fega wala mo Mauritanie fona karo de absega na ofa absega no fa no tale utaga sigina datuledo lu ko rasul ali pango kuna de murante musudin mayawa na ka kishiro ma mata ko da ngata abasoro muso biya chama ala bakala mi ministre mimbe no moro keta akoko niye wala mi nam se ka tuno bokko sabe ka so ga munye gele akoye here moro awekado ni mseka ka so fanae so mi ma to ni da chama mi yelanye na mi famu ya chama ndoro ma awekado minye malido nyi ko ni ngoy ndabora ninga fietike auna ga ekado bi ko ke ibe awa minye abida alatama moro ko mamun yo odabo o minye ka fietike auna moro fiye ko maseka tigana bayo ni ameni ngene minga o ya dondoye moro awekado nyere la ko so bingele awa minye malini Mauritanie malini lagene sirala ko jamana korobunu kumbe na ngumbe taninga singe oluni nyanje na ngumbe na fulubade dugo moro ko yalma otna dobole oluka sangala wa awangutu ala ka nguna ja traga chao ni ala yi to kara be tama chugo de abe tama chugo jirila wana ye fiye boda do gira be do were daile abana na ye farfa do muluko abe do were kwa abana ala de bita Amadou Keita ni ale ka fasiriye anya bo sabangono sabami nuba wole ko le témoin inshallah abana le témoin kwa ga sharia nyana o kuma na mbesebe min tasa o de nouvelle horizon ni nouvelle horizon ta way ka fo yusu minyi ka do sigida mimbe no de jeboke alebe gawo marabulo fe ama ga to nyini yo ka bi gawo marabulo fe ko ningara ka do kele juguba tiga ma do anala de ibado kata banan ni sola segi woro karla nyona gatia anika do AGS yusu amajade ya amajade abana mi secrétaire général et groupe d'autodéfense et Touareg Imgat no e allié no e gatia olu to kuma la sunya yoye no yi ka do faha aga almadu almamud ale kumana ayi kuna funu lase o kumana ku karla nyona olu ka kulu ani jatike wala ke ba tigila mawni bingani ngala do ku karla nyona ka make ko no nye kwe ka trabasuli gatia ni ka do ni je kulu fla ubenyon na sanga ni wati eta islamico Grand Sahara ani ka do kafo minyi ka do unu gatia ko sanga ni wati nu ko ne nyanyi wa ya kuma ni nyina do bu karinyana ko kuma na yusu ko kuma na ko sai na karinyana sa ko akuna maboya na ko sebe be minyi ka do kuna fonu yo olu charina go mo brebere la tige badi mauma ka do ko tabulo bela jileka Mahaman Touré aleni fasiri nouvelle horizon kono bi Mahaman Gafola ko go jatike wale ke ba tigila ma kulu mimbe
ulu ni ikado ka fo jekulu min wara fana be no yere kuma bo jekulu ye groupe auto défense gatia ku karla nyona minye deshi no de état islamique Grand Sahara ulu ka bulu fa deshi ga bulu fara min be Sahara kono ya o kuma ko kabi ikado ba fla ni tani kono ton sa ko ni jekulu fla nye nyona wa ayi ko gongo be wuli ko yuzu ku be trabaso nyona sangani wati ikado gao ona alamunu nai fe mi gatia e olu ko nin nunga tarabasulu nyona a ku yi ka do dangarula ku bolomina chama mine ka kla ku ka kele chama bla shula mana yusu ko kera ka teme de desi no yi ka do jatike wala ke ba kulu doye ako mabbe ali doni ni ba flani ta ani shegin ta ko fo ko intilite ko nunu ye nyon soroy Burkina Faso ni Mali danjela a ka do gatia mau olu ya jira ka fo ku yi ka do AJS mau no e groupe état islamique mau Grand Sahara ko lu yu torundori ko foga tu ko seme denena a jekulu fula ko ni sangani wati ko nu karla nyona bamba to bibba bana ba to bibbana bolo mina were fana bi cien ko nga ko digi de be ke jadi mawlot mabbe sabu ko gatia de be mone do la kuma be ko ka ma fata de gatia ko ko bolo mina fana mine juenkalo juenkalo ba fula ni tani shekin sana yusu ko nunu karla nyona o kele ko kere ka do ka fo gawo o yoro lay uni kulu do de farla nyonga no ye MSI adi gatia olu farale nyonga état islamique nyet na keraw ye anani ke olu ka kulu fana boko kono kele dula ay wa ko jaram mena ka kaw ya do kama foga fo atuti ba flani tani kono don ku ye kele do ka je kulu fly ntuguni a ko kera mena ka dafe yusu ko kele madugo masila ye gatia olu ka chede ku ye se soro desi mawu fana kay no tuguni sabu ku karla nyona wati mina ama vie ko mina ka kera ke telebu nyebara ko kiri kara wati da jandele ni kera ni dishiba so yusa labana gatia tala ituguni uru ni MSA ga faranyonga ka kera sababu ko marabulu lakana sabati o wati kono kosebe kuma nununga kali nyona ko bikote wa bando vana mafo maye groupe état islamique au Grand Sahara ani groupe auto défense mi no etware ke imgati ali gatia ku koni bela jili ka kele ka be fe mi no fe o ye jose ngo kele o kuma na ko mi nyi ka do ngwe kwa adola ku nyeda nyonga ayi nyingali tala obukari nyona unyeda nyoga obukari nyona o kuma na ko fe mi ka do gatia ale ko ni makuna funi bebre la tige badi nga ko ni aka seba ya jira o mi nye nunu deshi mo funa ka propaganda nge kuna funi sirawe ulu mbu ne majani ngola ko sebe sinde umanye foli bageri ngire na sinde o kuma to ko kula ba temene ko kele mi ngerai ango ni kele mankutu me afasiri anya ye nga jabi jonjo fa flashi masongo bugu na tige dama mama nture kan no blaini anya bo no velo ruzongo no ka bidomboli do yusu muro do velo ni ale blane bi sebenda sebe mi nimbata oti dore le combat Burama Keita ale manendo akakalbu ngari kojugo minye awikado president kura mi na sigilendo Côte muro mali president kura avec résidence en Côte d'Ivoire mi ma ukatara gana ko do war polosu tara ale ko ne ayaka president sigi mali polosu biteji ni nesigira komando na tukata bo dugodo bo sigi bolo kamodro polosu tare boulevard la ni barazi be ko ale lawa boulevard ibe boulevard blan boulevard tesenima boulevard ay amene digi e kante madro kante be nga fer nyana bo kande je comédien kante be nga fer nyana bo piu kada ta boulevard la aya di kante kelimbe man ay dogo kunkaka abayere do ayaka gouvernement sigi o gouvernement na est-ce que aba Alassane yaga premier ministre kana fo mo ambarake jogo Kasim Traoré Clédoula kawo to ko ministre de communication Kasim go ko na ya to ko meada yaro ni Kasim ci dala do bisa atisamo Kasim tege sien be kuruli ni tamako atege sien wo kelu Kasim ko re aba je dro e bon liala apena la chewa so amatro de abana Kasim tege be kuni nyedala wallahi aba faga dro aba jena jake moro ni che escoro bele ni o cadre ko ancien bagnard soto programme président de abora la mame moro nankara bayani walita dun février e na ganga manye mai
février fo ki to Alassane de ya ga premier ministre awa anata moro mi aw ka do février tile muga ani fila tamba fila ni muga ni fila abija no be koro war fa bay a moro ni ma ko fale a mi dorete ko ina Ibrahim moro ka do Kamara ese ni yere ya to koy mara ni de Bissau Guinée ina Ibrahim Kamara ne ma deli kan to men Mali re dossier la kabi ala yinda moro ko awekado minye kalafile ko yani kalworo che moro awekado ni ma ko fale ko nale ko ne abekado lube kalafile labe yani kalworo che ina Ibrahim Kamara moro awekado ayene ma fo ala masira asigile fo bi iyada ki kafa moro amno gemi amno kalafile gemi fona gara la harake no te Mali konte Mali la harake Alassane vle aka Alassane ga sabali kono warka dum foitanu ce an be di barajuru kile nyam be ko warka kile o da parafina ko la nga siga kele do ale la kwa no be Mali tacheni be feret kele la abika dafasa gele yake ma do bika boka lafasa fana kwa dunta bota nga Mali yɛrɛ jugula maa bɛɛ bɛ ale fɛ yen maa ma tɛ fɛ ka Mali ko kuma mɛn a bɛɛ taga b'ale fɛ o président sɔrɔlen filɛ Mali la k'o to ale fɛ yen a ma kɛ jamana si la ni Côte d'Ivoire tɛ Bologoni maa si fana na n'ale tɛ a banna a t'a yɛrɛ ɲininka ba nka anw ni Côte d'Ivoirekaw a y'aw hakili latigɛ walahi Malidenw y'a faamu Côte d'Ivoirekaw y'a faamu a banna sabu ne yɛrɛ ye Côte d'Ivoireka den yɛrɛ wolo kumakan mɛn nin ko la n'olu yɛrɛ nin cɛ in sɔrɔ u b'a foroko bɔ ka seli a kan Emma Bobo muso mangame ya Simon Kumana ni ngera ku dadile to dusukasi bufa cɛ minnu ka jamana denw tɔgɔ tiɲɛ Côte d'Ivoire kana kɛ sɛgɛ bi ɲini k'i fa i bɛ dafasa gɛlɛya la hali kana fɔ k'u bɛ Mali ta cɛnni daminɛ Côte d'Ivoire dɛ maa bɛ nin miiri ni maa ye wa ni bɛ nin fɔ don min ale Alassane kan ka nin minɛ k'a don kaso la awɔ nka a t'a kɛ dɛ a yɛrɛ ka ko labɛnnen Moro ni Ala sɔnna a bɛ k'an ɲɛna yan Moro jogo bɛ fɔla Alassane na Maliko la bɛɛ a ka bɛɛ Mali dɔrɔn tɛ farafina Mali dɔrɔn tɛ min ye aw ka dɔn ni maa min filɛ nin ko PDG dɔ don ko Investia Fond Moro aw ka dɔn min ye ni maa ko fɔlen moro ka dogolen tɛ maa si la waati dɔra wulika jɔ dɔ kɛra parce que sɛbɛn dɔ aw ka dɔn n'o ye journal aujourd'hui o tɛ an doit kɛ ta ye wa a bɛ Asia ko ni cɛ in ka affaire dɔ bɔ k'a bin ni o tɛmɛna ni muso dɔ de ni ɲɔgɔn ye muso in tɔgɔ ye ko aw ka dɔn Worokiya Sangare o ye plainte don nin cɛ kofɔlen na moro ja ye min taara kilo la a bɛ t'i jɔ 500,000 la moro a taara ka taa awa min ye tiɲɛ la moro min ye a kɛra kandida ye commune 3 la nka i ka don u y'a ci fo k'a kolongolo o sɛbɛnni kan ka bɔ yen min ye mai kalo la san 2020 waati journal aujourd'hui a ye nin kuma bɔ k'a bin dɛ jaja awa i ka dɔn a y'a jira k'a fɔ min ye ale kɔni ye marché dɔ sɔrɔ marché min n'a y'a sɔrɔ ko marché bɛ ci jɔ 500,000 la ale kɔni bɛ taa k'anw de jɔ mun k'ale mago bɛ mun na min ye ciment ani nɛgɛ o baden aw k'a dɔn ale kɔni b'o de ɲini n'o kɛra aw k'a dɔn n'a ye marché kɛ a bɛ tila ka muso in ka wari segin a ma muso in n'o ye Worokiya Sangare ale kɔni ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ma jɛ n'a ye cogo si la aw k'a dɔn ne ka nafolo sɔrɔ ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen tɛ moro jaja aw k'a dɔn maa dɔ bɛ yen o de Worokiya don nin sira fɛ koyi o fana ye Worokiya danna maa dɔ ye ko y'a jira k'a fɔ ko nin cɛ in i k'a dɔn ko a ye layidu ta k'a bɛɛ lajɛlen dafa Worokiya fana aw k'a dɔn ciment ani nɛgɛ moro 500,000 ka t'o di ko sanji aw k'a dɔn k'a bɛna daminɛ i y'a kɛ wa Worokiya o di dɛ danamɔgɔ ko kama danamɔgɔ in tɛ maa ɲɛnama ye a banna a ni cɛ bɛɛ da bɛ filɛ kelen a bɛɛ n'ala cɛ u ka mɔcɛ don awɔ moro k'a dɔn awa min ye nɛgɛ ciment fo ka taa se karo ma moro a k'a dɔn muso in y'a jira k'a fɔ ne ka baara tɛ o ye dɛ ne kɔni ka baara ne bɛ taa n ka karo ta Chine min ka aw k'a dɔn min ye moto pièce n'o bɔra yen min ka aw k'a dɔn baara wɛrɛ kɛ nka i k'a dɔn ne ka nafolo sɔrɔ bɛɛ lajɛlen la moro taara k'u da don a kɔrɔ moro a kɔni a ye wari a y'o ta ka di min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro ko awa min ye a wari di a ye minɛnw ta a taara ciment a y'o commandé 1000 tonnes o bɛ t'i jɔ 1,3 miliyɔn la
no sebera ka boy muro avocado minye ayi fa wara udi o war biti jo million ka basa ba ani million binani ani million shegina muro ani tuku bari bunu nolu faralaka ko biti jo million ga medurula ikaru nyere la jaja ni wurke atara kata negewni Simon yalma avocado mina waro jigi o mina ngele no abolu takolu fere ko warmne aga video yo abo fere ka bi ni ala ay wardo ala ama wardo ala aba wendere de ata fere de moro aka abalo chugo de ni ka ba bangena ko bina ni ngi ali duere manye mai kuma te jamana ma miye avocado ya mai ni na kuma te jamana ma Mali résidence à Abidjan rebelle malien résident à Abidjan voilà muro miye ni ma kufale ikado atoraka muso mununo miye aye sheki do di muso mata o sheki awekado miye shek ambwa muro ikawarite ko sheki tagadi mama muro ka torbe kelende o plakata yoro mi o bank of africa muro lu mau ya jaraka fo uriga zagarela ni nye awekado akatika chipatia ango de min ni nye awekado ayde wuliga jo chaman de ke bangere ka ngumne jene sogo de folo bora gani chega iskuro ya fo jinye kame kai shwani mige olu tege ba kisega ko bisongi kana bo malikula abana ibare ngo ko matike president ki to wali jamana la kaka na malla agara abena la ulu goti ko matike president ki to wali jamana la ndesani wa ko mali rebeli ti sigi ulu fe ka be mali destabiliser wallahi ko wari gadde unyafo ambabe chaino yo turege Nyamoy bado nyamoy kanga olu te critique la aga dossier bi bro bien ni ma kuvale wati bina awakado muso ngone dara kata ko da awami ko bin tribunal ikado atara o yasro mami be o ye kasonge muro avocado mama ru kasonge mi ye ministre bi wasoro o de be muro avocado ma atarak wati mina muso tara dai wasoro ay million danzara muro ako o ma ko kanale do kasola no kasuga ka be million ngame do ma jaja le ndodo muro kasonge ma so ma chuko shila o di kasonge ato o di muso ma abana Allah ko so muro nimma kufale avocado nyeralla nimma kufale na kebe ki raga mali president na bi kuma su bele jele fo ka to kofe na bi avocado fem bele jele ke wa mi yera ala fie mi ye ay ko wari journaliste de wele ko conférence de presse fa bi masadna ki sigi ba ko komate kata walta shwene do luma o to lu ke perdre mi sawa ka walta shwene do ke fini ki sigi abana ibe fote mi nga shwene do ke bi na ke mali president ebe chemi yere ka jamana lo faka shunye benyena ya ka troisième mandat karaba amma ka tapi demote ya ay tafe moro e bon dafale sura ko ni songo ni alaga yi wal ni saratu nga fede ani minge ko wara moro malido nyu bolo ci yoromi malido ngonso mena Allah tani koni ena to do mantala ya ko wari ko ma nyemo ko lu ba feka mali ce ka boati ngoro ninga mali ka tabulo ce moro ko ni no bo tiya kono wari manyema tere Alassane Ouattara afwa ato ma no te manyema bakele me kono wari usite ni goina manyema do aho ado wala abana manyana chiri ni Alassane yere dogo ke fakele bakele photocopy Alassane dogo ke photocopy ado de termai oro mi ye dem attention Fred Mambado tiens do dere ma ami anga chokoroba aminya amba fofo ya fo kai ba jabate ka se kunyan fo bakarnya ale chargeru ka ma nyema kai gouverneur musa bala sumare amba fo ka wali man do sonama yusu na lu bela jele fo kanumba jama faso kono faso koka ambe bela jele fo ko ansigena kana kuma so kono sugu ikado ka fo akafsa dondoni alina ya soro ko no tabulo be wati mi ni okle bora mani fi wanga nyini ko farida note nye blale no onanga alama blana ini mauche chen kuma o ini sofla masaja kuma no nata be malie fa mambi mangangulu chini kuma bambula ngama shiti fui ke wala sa fui ka ke fui abana ode kagela akula mene mamugo ba inteo ansiki ka ko beto jamana nyemo o ko nyemo de beta bango sogele beta amba fuka asim beta mashita fuka ne beta abana mashita fuka ne ka karsa beta abana
olu bita mali de bito ya nyo de fo on tati makoyi jamana yi anan bona munum mina anko olu bi se ka fo chugo mina ko an nyema ye fe do ke kabla an jera ni ko ka olu wala sa olu se ka ye ko manga an masaw jaru ni ko yasa an se ka balo bi horonya kono wallahi horonya ko do ye yere ma horonya yi an mina munge sabu an yo soro ya kaba an mina munge kabla an bona nan ko nye kulu fana ko fo dondo yusu beki yere nyini nganna ki keleni ala al nibe do sodibila ki sigi ki miri ni na madola na wala na do dima mi ka do ene panae mba leta ni ene banan tasa ni ka do joye jomi filila nga jey mbora ni sale ani kalisuma ni kongo mbela jelenye mi 6e arrondissement mawye olu ye jo bafli commissariat mi mbe commune ena yusuku ye jomi fili kongo sorola kalisuma sorola sale sorola manoko ali miri jo ni mbere minena awo miri be fini memnena bato mabado ave miri jo alna tadanga la ya yesu yesu yu la ka bo wala yuzu me nye ka do ka fo obe ale ni fasiri independent kono bi akogo ka do 6e arrondissement a chedeu nu ka manyema ya be commissaire divisionnaire Umaru Dambele bulo olu ye ka do jofli jokoni aflila akera tare 6e arrondissement maw nu ka commissaire divisionnaire Ousmane Dambele ku ye wuli ka jomi nge uye marama fe chama de mine koy marama fe ni kise dew uye nu mine ni ka ikado jamana dew ngala kana do sabati tukuni yusu ko minye pistolet automatique uyo tamine ani ikado ka fo karabini ofla ani ikado sugo fo amorfa no fusil de sasi o ikado oni a charger o saba ana chargeru fe mi ikado yusu février kalo klemwa ani saba ngenya tan nani wati ulla minye polo su ye no be komini ena uluka ikado lagana sobabe ulu ye Umaru Kulubali to do mine ate balana Kulubali uye Umaru Kulubali to do mine ma fa dozo ni murfa mine ne te ko juguye Kulubali ma fa dozo ba ga bara ni law ko yizu menye Kulubali Umaru Kulubali uya chomi wati mina ko ma do mi la ko do ne do ko se polo su fe to wakata ga sigiti ba ulu jabala la ko golo gelado ko mana menye ikado ka fogo tumalo la abta sira da mawnye abita do mauka abe bingani taga mau segere ni marama fe gae mau ni da dinga dala wati dola kuma sanga ni wati na chomina kuma na abete me polisi so fe sabu da bala jedo mana ko nyini ngale mimbi kesa ku ye ikado wuli ka joke ka foko ikado marama fe ko lube fulufulu la mana uye marama fe uye ni Kulubali kemne wati mi uya le sege nyini ngale busamze gwana la mami mbe marama fe nundi ama afara yo kofo mana ku ye sege li dabo ko tigila ma segere polosu wuli la ni ka ujojole majo foka tabo oka ale ko AY ale ikado marama fe glanaye abebo makoya no mana ko minya ale sa ku ye ale chomi ko sabu kaga marafle glane chama de bi bandi ubulo wira ka fola o kuma ku tara ikado ni ko ma ko fole no AY ku taro fana ka so ani ikado chero ka so ka dobi badala bugu ku tara bo pistolet mi automatique tainde kai ani karabini ikado o karabini fla ani ikado suko fa marfa no do fusil de chasse o saba ani ikado mi chargeur cartouche be ke mi ngono ikado ko wolonvla PM ani ado cartouche wolonvla tuguni 223 PM ani 500 PKM obeyo o marama fe on kise de fana ye ku yo beye ni makofole ajabala la o kuna yusu uya chomi olasa ni ka ikado sebe daka kata dikrit gilamauma komini o konna la no eskida ba folo e mako fa ba kona ya ulu na kiri ka kiti o kuma ko ni ikado semblale dugumena so la kui a chilevle ka yereke ko sanga ni wati no la nu ye dugumene sodo ci dobil labe commune kono mingi ka do 6e arrondissement mawye commissaire divisionnaire Umaru Dambele Umaru Dambele doke so ngede Umaru Kulubali marama fetigi sakke kuma commissaire divisionnaire Umaru Dambele ale na ka chedewu ko yeni jomi fli ko jobora ikado ka foni tare o kuma ko wati do temena ku ye wuli ka joke ni chugo yin fana na ku ye mami chomi marama fe ko la be ma keme ana kunga fembo atuma commune kono la bakera sababu ye ikado bela jile wasarani 6e arrondissement mauka bara ya watila commissaire Umaru Dambele na ka chedo ko mauku mako tare me ikado obe ale ka nobla sewe niye anya bo independent kono yusu ka bidon bolidu moro ni obla moro avocado kunwo mbeka boka na 3e pont fe awo moto taxi ni nobe awo
a tigi bɛ ka boli a kɛlen don ka a ka casque bila woro furancɛ ka tila fugulan dɔ b'a kun na polisikɛ dɔ bɛ yen ko Dawuda Danbɛlɛ a bɛ CCR la m'a dɔn sergent chef de don argent chef Dawuda Danbɛlɛ muru a ye an jɔlen don dɔrɔn ko mobili dɔw bɛ tɛmɛ a ye mototigi lajɔ dɔ b'a kɔfɛ a ye casque in ta ka fugulan bɛ moto taxinin kunna ko fugulan bɔ ka casque don a kunna ko cɛnin ka taa a bɛ kɛ ten de muru maa bɛ mobili kɔnɔ an fɛn fɛn bɛ an bɛ an bolo bɔ k'a kɛ tan ayi o de fɔra fana wallahi sabu ko ni maa donna fili la fɔlɔ la a lajɔ i k'a ɲɛfɔ a ye k'a bilasira ka ɲuman fɔ a ye ka tila k'a ladi n'i sɔrɔla ɲɔgɔnna wɛrɛ la ni ɲangili de don nka e minɛ ko fɔlɔ buruburu de affaire dɛkina wolof voilà o de donna a la n'o tɛ a bɛ fɔ ko polisikɛ a ka maaw sensibiliser k'u éduquer ka k'u informer a b'u bilasira ten nka n'i minɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ la i kunnafonilen kɔrɔ kɔ o de ye ko wɛrɛ ye n'o tɛ min tun b'a jɔ INSP da la maa tɛ se k'a fɔ k'a y'a bolo bɔ ka wari minɛ maa fɛ infraction na tile kelen a b'a ka sira di n'i ye sɔli k'a bɛ boli ka t'i lajɔ k'a ɲɛ f'i ɲɛna kɛlɛ tɛ a tɛ kɛ ni dusu ye foyi a b'i bilasira a b'a kɛ ka ɲɛ ala ni mɔgɔw nisɔndiya kojugu yɛrɛ bɛ sin k'u bolo don a kun k'a d'a ma ten walahi ala k'an kunna ja wa tun b'a pari polisiya parili sugu bɛɛ a n'a ka ganjɛmani e cɛ nin tun b'a nege don mɔgɔ la sa nka dɔw kotokotolen i b'a fɔ ko an bɛ kankari da moto taxitigiw fana yɛrɛ casque donkun ye woro furancɛ a dabɔra yen kama wa n'o de don a bɛ kɛ ten wa i fana sa moto taxitigiw k'u fana funtɛni daminɛna u ka kan ka to k'u jɛ ka parfum k'u la n'o tɛ maa min bɛ sigi u kɔfɛ tuma dɔ la a bɛ degun dɛ an balaga caman bɛ yen o tɛ kasa fɛ dɛ o kɔni ala k'an kunna ja min ye an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'an b'a ta muru ale kumanen don min ye triomphe de Mali min ye k'a dɔn Asfiya muru FIA muru ninnu kɔni bɛ wuli ka jɔ la maa minnu bɛ garabali la ni degun ser'u ma maa minnu bɛ garabali la ni tasuma ka yɔrɔ minɛ muru k'a dɔn Aja Fatumata Barga min tɛ Amadi Ahamodi Aidara muru ni muso kofalen muru denba ɲuman don a fana manganiya ka ye a diinɛ ka ye muru a k'a dɔn a ye jɛkulu dɔ b'a bolo ko ACFIA muru ni jɛkulu min filɛ nin muru baɲumankɛtɔn nogoyi a bɛ dɛmɛ lase maaw ma muru a k'a dɔn dɛmɛ kɔnɔna na sa a ye wulikajɔ caman kɛ muru a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ɲɛmaa bɛɛ a k'a dɔn Kadi bolo Kati min ye a k'a dɔn Kiyatu Sila n'u b'a wele ko Kati muru a k'a dɔn ani Sila Dam Sila muru a k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa fara i k'a dɔn Barika min ta Amodi Aidara kan muru a k'a dɔn ale yɛrɛ maa ɲɛmaa min ye ani ninnu u kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ muru maa minnu bɛ ni gɛrɛndɛw sɔrɔ ni tasumaw ka yɔrɔ jeni muru k'a kɛra sababu ye k'a dɔn ka min ye dɛmɛ nasi u ma o dɛmɛ balo b'o la tulu b'o la muru ani fɛn caman b'o la muru b'a jira k'a fɔ min ye an maa si kelen tɛ se adamaden kɛra cogo o cogo dango ta i ye furumuso de ye i ye jamanaden ɲuman de ye muru ni gɛlɛya y'i ka maa wɛrɛ sɔrɔ i ko hakilina ta ka dɛmɛ nasi u ma o kɛra Aja Fatumata Barika Aidara ye ni muso ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko min ka d'a ye dɔrɔn o ye ɲɔgɔn dɛmɛ min ka d'a ye k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'an taɲa b'u la maa minnu bɛ yen ni kasara y'u sɔrɔ muru a jɔyɔrɔ min ye a n'a ka association ASFIA muru olu kɔni bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka dɛmɛ lase olu ma muru a ko k'i k'a dɔn min ye ala ye an bɛɛ lajɛlen da muru a man kɛ kelen ye min ye bi ka di na sini man di na kɛngɛnɛ ka di na o kɔta man di na ko diɲɛ sigilen don kan ko ni maa ma y'o faamuya i bɛ fɛn min sɔrɔ i bɛ fɛn min ɲini i k'o tila ani k'a dɔn a mago bɛ maa minnu ye maa kelen sɔrɔ tɛ foyi maa kelen sɔrɔ tɛ wa bana caman bɛ yen fonisɛriw tɛ wa min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye maa o maa b'a fɔ ko hɔn o bolo kelen de fana b'a sɔrɔ k'a bila a kun ni ala ye hinɛ k'e ye a to maa wɛrɛw fana ka don i ka hinɛ la a ma fɔ i ka bɛɛ mago dilan dɛ nka i y'a fɔ cogo min minnu n'a ka kan a ka k'olu ye a bɛ komi n'o tɛ cɛ Adamu Konate ale fana ye nin muso in ka mankutu fɔ n ye kosɛbɛ nka o don kama a kun t'an bɛɛ balo ni hinɛ de lase an ka wulumasi taba minnu binna kɛlɛ kɛnɛ kan olu ka kabilaw ne tun bɛ nin kɛnɛ
ne kan Allah akbar ne tun nin kɛnɛ yɛrɛ an dale do law moro e baɲumankɛ e ti ba kɛnɛ kan a banna e ma an ka baɲumankɛ muso ba fana ye wa jɔnni an ka dado terimuso kɛ Dado Kamara Sero Christian la ayite Dado si Marakala Dado an terimuso ba o fana ka baara de o fana tɛ bani Hashimi wa Aisha Haidara nin de ye Haidara ye moro Aisha Haidara awɔ ale fana bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ moro a ka dɔn min ye den minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen ni jigi se t'u ye Aisha Haidara kɔni tiɲɛ yɛrɛ la barika Ala ye ale dɔgɔmuso de ye Mamuna Haidara ye ayiwa yɔrɔ ale nin tɛ kabila kelen a banna nka a bɛɛ Haidara ye a bɛ hakili jigin yɛlɛbɔ bateri kɛ Mamadu Haidara la Bagadaji a banna o tɛ wa an ka taa moro min a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka a bɛ ka dɔn dugu yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye a bɛ ka dɔn Kati yɔrɔ dɔ ye moro komi k'a dɔn fana n b'o fana kɛnɛ kan moro a bɛ ka dɔn a ye dɛmɛ na se ni yɔrɔ ma kofɔlenw ma moro ka pɔn dilan ka di u ma walasa u bɛ se ka tɛmɛ taa ni kɛ ko cogo min na moro k'o ye o maaw nisɔndiya moro Ala ye diɲɛ da k'a fɛrɛ Ala ye diɲɛ da a bɛ ka dɔn a ye dɔw sɔn a ma dɔw sɔn min a bɛ ka dɔn n'a y'i sɔn moro e ka tila ka jɛkulu sigi k'a fɔ n kelen t'a kɛ n ka maaw wele ka fara ɲɔgɔn kan min ye a bɛ ka dɔn Aja Fatumata in moro k'a o de boloda dɛ o bolodali a bɛ ka dɔn a kɛra nisɔndiya ye a kɛra bonya ye a kɛra kaɲaama ye maa o maa bɛ yen n'olu ye dɔ sɔrɔ moro a bɛ ka dɔn an yɛrɛ jɔlen ɲɛna n'a dira dɔw ma olu bɛ kasi a bɛ ten o bɛ kasi nisɔndiya fɛ wale ɲuman dogoba Subado a banna wa maaw bɛ sira jahanama ɲɛ silamɛw ko don jahanama de fana bɛ sira fitiriwale ɲɛ anw tɛ tanu don juru la dɛ n ka ɲamakalaya tɛ a banna nka n'i y'a kɛ an b'i tanu a banna tanu tɛ don juru la kun ye min ye bakilujuguba minnu bɛ yen n'olu ɲɛna ko n'u ye maa sɔn k'u ta bɛ tiɲɛ olu fana k'a dɔn ko sɔnni tɛ fɛn tiɲɛ maa ye wa dɔw yɛrɛ bɛ fɛ u k'a bɛɛ sɔrɔ maa si kana foyi sɔrɔ wa olu kana foyi di maa si ma wa moro i y'a bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ b'i bolo k'i biri a da la ten k'o kɛ o kɛ leburu ye k'o bɛn i da ma a banna n'i y'a kɛ ten fɛn wɛrɛ tɛ kalifa don Ala k'an so fila bɛ masa bɛ kalifa in minɛ i la k'a di sigiɲɔgɔn dɔ ma o b'a kɛ ko ɲuman k'i ɲɛna i tɛ se ka foyi kɛ a banna kalifa n'i y'a sɔrɔ maaw ka don a hinɛ la awɔ tanu an t'o de juru la an t'o to juru la moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin dɛmɛ ani nin wulikajɔ moro a kɛra bonya ni karama ye wa min ye a k'a dɔn t-shirt muso ye dɔw yɛrɛ kɔni jɛkulu dɔ bɛ yen olu kɔni ye t-shirt kala ka du yɛrɛ la walasa olu bɛ se k'a accompagner cogo min nka e k'a dɔn n yɛrɛ ye ɲumanin dɔ i y'o sɔrɔ o muso ninnu dɛ i y'o dɔn ma sɔrɔ dɛ n y'a ye i y'a ye wa awɔ n y'a sɔrɔ i tɛ n ka du ci a bɛna da dayeli ma dɛ mɛ min kɔni f'i ye hali n'i b'a ye nin kɔ tuguni vérifié don dɛ banna kabi kelen moro min ye a k'a dɔn ni muso cɛsirilen Aja Fatumata Barika min tɛ Amodi Haidara moro a k'a dɔn a ka cɛsiri ani sababa bɛɛ na an b'a fɔ a ye ko merci n'a ye min dɔrɔn i t'a ladege a banna o de don i bɛ se k'a ladege de wani diya Rahma a ma ɲɛma o ye n terimuso Aisha Haidara ayiwa k'a ni cɛsiri ne terimuso de ye Dado ye n balimamuso don a banna Aisha ye Dado kanulilayi warasuli anw de kama a banna e Yusu Karabati yɛrɛ fana sabu la o fana ka fɔ tanu tɛ don juru la a banna barika Ala ye Aramata Haidara ale yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ o ye denw ba ye awɔ Yusu e ko kunnafoni da dansigi bi ta la waati o sera wa kunnafoni yɛrɛ fana min tun b'an bolo bi o nɔgɔyara wa ni Ala ka jɛ an bɛ foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen faso kɔnɔ ani faso kɔ kan o tuma Yusu an b'a fɔ ko k'an bɛn an b'o da dɔgɔkun daminɛ tun ye bi ye ni Ala ka jɛ dɔgɔkun kunnafoni wɛrɛw an na ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛw kan a bɛɛ ni ce a ka tulomajɔ ni ɲamada la a k'an bɛn